utukalo tile 5 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de. Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ kunun kari ko tiriɲɔgɔnya sira ani cidenya sira min bɛ u ni Ukraine jamana cɛ ɲɔngirila. U ye Ukraine jamana jalaki k'a fɔ k'u ka finitigikulu dɔw tun nalen don kana kɛlɛ bi Mali jamana finitigiw ani Wagner kan juillet kalo laban waati jamana kɛɲɛkan fan fɛ. Sénégal, Ukraine ka lasigiden ambassadeur ye jabeli kɛ ka taa Mali jamana finitigiw ma bɔlɔlɔ sira kan. K'u ye jalaki min bi ka taa Ukraine jamana finitigiw kan k'u yera Tezawaten kɛlɛdaga la ka jadi jɛkulumaw dɛmɛ ka bi Mali jamana finitigiw ni Wagner ka jɛkulu kan k'u ma sɔn nin jalakilikan in ma. Diɲɛ ciladenkulu farala ɲɔgɔn kan bi ntɛnɛn sɔgɔmada joona fɛ ka ɲɔgɔn ye balalen dɔ kɛ bingali ni jɛkulu maramafɛntigiw ka walejugu minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin moyen woriyan jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min dɔ bɛ tali kɛ Irana nɔfɛ jɛkulu ka bingali wale kan ka taa Israel jamana kan ko ka dan sigi o la. Kayi Mali marabolo fɔlɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko jolicibana n'a bɛ wele ko drépanocytose banabaatɔ bɛ ka caya kosɛbɛ u ka mara kɔnɔ. O y'a to furakɛli yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen kan u ka dɔgɔtɔrɔso fusinindaw kɔnɔna la walasa jolicibana bɛ maa minnu na ka se k'olu dɛmɛ. An bɛ kunnafoniw datigɛ ni Mali jamana lahalayaw ye. Jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ kunun kari k'a fɔ ko u bɛ jalaki bin wa teriɲɔgɔnya ani baaraɲɔgɔnya sira min bɛ u ni Ukraine jamana cɛ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngirila. U y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko Ukraine jamana finitigiw yera Mali jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛdaga min n'o tun binna Tezawaten kan n'a sera Mali jamana finitigiw ani kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo min bɔra Rusi la n'u bɛ wele ko Wagner o maaw kan. O kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna lase an ma nin waati in na. Mariam Kuyate fɛ VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Gouvernement ka kumalasila ye bataki bɔ kunu min kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ k'u ye kibaruyaw mɛn kibaruya min ye u bɔ u cogo la kosɛbɛ n'a yɛrɛ bɔla Mada n'o ye Ukrainekaw ka service de renseignement ka kumalasila ye André Youssof k'ale de y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana de ye kunnafoniw di terrorisiw ma ka sanga ni Tezawaten ataki ye min yɛrɛ senfɛ Mali sɔrdasi caman taɲana ni k'u ka kɛlɛkɛminɛ caman tiɲɛ wa ni kumakan ninnu ka tilala ka kɔkɔrɔma don Ukraine lasigiden fɛ min yɛrɛ bɛ Senegali jamana na Yuri Pivovarov min y'a yira bɔlɔlɔsiraw fɛ k'olu de ye dɛmɛ don terrorisiw ma minnu ye wulikajɔw sabati tile 3 kɔnɔ Tezawaten. Gouvernement ka kumalasela ale y'a yira u ka bataki kɔnɔ ko fɛn min yɛrɛ juguyala n'a bɛɛ lajɛlen ye ko de ye Yuri ka kumakan dɔw ye min kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko don nataw la ko u na se sɔrɔ a ko yɛrɛ la. Ni kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali ɲɛmɔgɔw fɛ wa ko min ye Ukraine marabagaw ye ko maa si ma bɔ ka ni kumakan ninnu galontigiya k'u ma fosi fɔ ko ni wale kɔni b'a yira k'a fɔ ko Ukraine jamana ale bɛ ka terrorisiw kɔkɔrɔma don ko ni wale minnu kɛlen filɛ nin ye Ukraine jamana fɛ k'a bɛ Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔsɔ sariya min fɛnɛ sigilen don diɲɛ seleke 4 tɔgɔ la n'o ye Nations Unies ka charte ye ko Ukraine ka ni kɛwale ninnu bɛ o sariya ninnu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ni sɔsɔ wa ko bolodiɲɔgɔnya min bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a b'o o fɛnɛ ni sɔsɔ ko ka kɛɲɛ ni wale ninnu bɛɛ lajɛlen ye furancɛ fanga cɛdenw ko olu kɔni ye hakilina dɔw ta a fɔlɔ jɛɲɔgɔnya baara minnu bɛ Mali ani Ukraine jamana cɛ ko o bana bi pewu a filanan ko bɛna Ukraine ka service de renseignement ɲɛma n'u ka lasigiden min bɛ Senegalikaw fɛ yen nɔ ko ka olu nɔ minɛ sariya tigilamɔgɔw fɛ yen nɔ a sabanan k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen latigɛ fɛn fɛn bɛ se ka basigibaliya nati Mali kɔnɔ ko ka olu bali wa k'u b'a ɲini Afriki jamana bɛɛ lajɛlen fɛ jamana minnu ni basigi ka d'u ye k'u ka Ukraine ka ni wale kun ko sabula a bɛ dankari farafina jamanaw ka basigi la. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Kada Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka nin jalaki kan ka bi Ukraine jamana finitigiw kan Senegalikaw fɛ Ukraine jamana ka lasigiden min bɛ n'a bɛ wele ko ambassadeur ale ye laseliw kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ k'a fɔ ko bingali wale min ni o taara jɛkulu maramafɛntigiw fɛ dɔgɔkun tɛmɛlen ka taa Mali finitigiw ni kɛnyɛrɛye finitigiw minnu bɔra Rusi la n'u bɛ wele ko Wagner ma Tezawaten ko a bɛ o kɔkɔrɔma don o kunnafoniw an bɛna o lamɛn nin waati in na Nama Jara fɛ VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Dakar. Ukraine lasigiden Dakar Yuri Pivovarov tun y'a jira ja dɔ kɔnɔ bɔlɔlɔsira min tɔgɔ Facebook kan ka nisɔndiya n'a ka dɛmɛ jira ka ɲasi jatigɛwalenkɛlaw ma ka da kan u ye Mali ni Irisi Wagner sɔrdasiw caman faga Tezawaten bingani senfɛ juillet kalo laban in na Mali Sahel yanfan na Algérie dancɛ la nka
mankan calen senegali jamanadenw ni marabagaw fɛ Ukraine lasigiden ka kumakanw kosɔn a ka ja in kɔnɔ a y'a josi ka bɔ Facebook kan joona. O kama senegali kokanko minisiri Yassine Fall ye Ukraine lasigiden ka kumakanw kɔn ka ɲasi Mali jamana ma. A y'a nisɔngoya jira kunnafoni sɛbɛn kɔnɔ k'a ka kumakan ninnu kɛra balanako de ye a bolo. O la sibiri tɛmɛnɛ Yassine Fall ye Ukraine lasigiden wele a kana ɲɛfɔli kɛ a ye kuma minnu fɔ jatigɛwalenkɛlaw dɛmɛli kama ka ɲasi Mali jamana ma baw Mali ni Senegali sigiɲɔgɔnya ni badenya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. A y'a jira k'a ka nin kumaw fɔli dabila Senegali jamana kɔnɔ min bɛna kɛ sababu ye ka fitina wuli. O la k'a ka to a ka lasigidenya baara hokumu kɔnɔ Senegali jamana kɔnɔ. Senegali kokanko minisiri y'a jira fana k'u tɛna sɔn cogo si la nin kuma suguw ka fɔ u ka jamana kɔnɔ ka ɲasi jamana wɛrɛ ma jango jamana min bɛ komi Mali. Baw ko jatigɛwale kelen min bɛ Mali la Senegali fana b'o o kɛlɛ ɲɔgɔnna de la. Wa u tɛna sɔn ka mɔgɔ si lajɛ ka jatigɛwale dɛmɛ ani k'u sankɔrɔta Senegali dugukolo kan. Binkani min kɛra jatigɛwalenkɛlaw fɛ Mali dugukolo kan ni Mali sɔrdasi caman sara o senfɛ Senegali kokanko minisiri y'o binkani in kɔn. A y'a jira fana k'u ka dɛmɛ bɛ Mali nɔfɛ jatigɛwalenkɛlaw kɛlɛli la. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Ka kɛɲɛ ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka ni laseli ye k'a fɔ ko u ka teriya siraw ani cidenya siraw o min bɛ u ni Ukraine jamana cɛ ko o ɲɔnkirila ka kɛɲɛ ni bingaliwale ye min kɛra Tezawaten kunɲɔgɔn tɛmɛli. VOA Bambara ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ an ye an bolo maana bɔ maa min nɔfɛ bi o de ye Dr Ali Tunkara ye. Ale ye kalanfa ye wa sɛgɛsɛgɛlikɛla don lakanako o kun kan. A b'an bolo ni waati in na nɛgɛ kan an bɛna ka na ɲininkaliw tɛnku a la a bɛna minnu jaabi. Dr Tunkara i n'u la. Bisimila somɔgɔw bɛ di? Ayiwa ka kɛɲɛ ni nin ɲɔgɔn sama-sama ye min daminɛna ni kunɲɔgɔn laban in na kunun kari Mali jamana finitigi ɲɛmɔgɔw ani Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ e ka hakilina ye jumɛn ye o ko la? Tiɲɛ don n'i ye Mali kɔrɔnfɛ kɛlɛ lajɛ nin waati laban ninnu na siga tun b'a la k'a fɔ ko yalima Ukraine finitigiw ni marabagaw ye jatigɛwalekɛlaw ni minnu tun bɛ yɛrɛ ta hukumu kɔnɔna la k'u senkɔrɔmatigi kunnafoniw de walima u yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan. Mais i b'a ye o tile fila in na ka da bɔlɔlɔw ka kunnafoni kan fo ka taa se Ukraine yɛrɛ ka lasigiden min bɛ Senegal da sera ma ani kunnafoni sira wɛrɛw fɛ k'a fɔ ko u ka dɛmɛ ka se jatigɛwalekɛlaw ma Mali kɔran fan fɛ ani minnu bɛ yɛrɛta hukumu kɔnɔna la ko siga t'a la. Ka da o kan Mali ye jamanakan hɔrɔnyalen cogo min i n'a fɔ Ukraine fana y'a ye diɲɛ jamanakan hɔrɔnlenw bɛɛ de bɛnna la diɲɛ tɔnba la Nations Unies k'a fɔ ko fɛn min jatigɛwale kunbɛnni fɛɛrɛw ye a n'a kɛlɛli ko o ye diyagoya ye diɲɛ jamanakan hɔrɔnyalen bɛɛ lajɛlen kan. Ni jamanakan hɔrɔnyalen sɔrɔla min bɛ a yira kɛnɛ ma hali gundo tɛ bilen k'a fɔ ko ale ka dɛmɛli sera kulu ma kulu min ni a bɛ ka jamanakan hɔrɔnyalen wɛrɛ kɛlɛ diinɛ lafasali tɔgɔ la walima yɛrɛta hukumu kɔnɔna la i b'a ye Mali ka marabagaw ka laseli min kɛra a bɔla nin hukumu de kɔnɔna la. Ayiwa Senegal ka jaabi kɔfɛ yala farafina jamana wɛrɛw olu ye mun fɔ ni fitinɛ min ni a fɔɲɔgɔnkɔ bɛ ɲini ka don Mali jamana ani Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ e ye mun faamuya o yɔrɔ la? I b'a ye diɲɛ faralen bɛ bi kosɛbɛ ka taa taabolo fila de kan min ye nasara jamanaw fanba olu ye taabolo ba dɔ ye Ameriki jamana ni Europe jamanaw bɛɛ b'o la ani taabolo filanan ye Rusi ni Chinois n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw nka i b'a ye farafin jamana caman bɛ yen u t'a fɛ a ka dɔn u bɛ fan min fɛ nka Mali ka laseli la ani ka da diɲɛ tɔnba yɛrɛ ka bɛnkanw kan a ka kan Sahel jamanaw fo ka taa se diɲɛ jamana wɛrɛw ma u ko kanbɔ k'u ka nisɔngoya jira nka maaw bɛ siran k'u ja jira ni kɛlɛ suguya in na sabu kɛlɛ min na o fana ma ko géopolitique kɛlɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ don n'i ye i ŋaniya jira fan kelen na fan dɔ in bɛɛ bɛ farati kɛlɛ o kama o kunpan kama i b'a ye Sahel jamana fo an bɛ yɔrɔnin bɛɛ na bi nka ni ka sɛgɛsɛgɛli danna yɔrɔ min Sahel jamana si ma kan bɔ k'a fɔ ko Ukraine min tɛ Mali kɔnɔ k'a fɔ ko u fɛla tɛ
Ukraine min ke Mali kono Cuba kon walma wo Mali sendo matinti ma be ka fo mo halna soro ama ben Mali marabo ma min dade ni sabu maube ka sran u dakere hakilla sisan a kunya bena songa kɛ degun ye Mali jamana fanfɛ a ka teriya siraw jiji la ani diɲɛ jamana ba wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ wa avec degun kosobe Ukraine de fanfɛ ka taa nasara jamana dɔw ma sabu yɔrɔ caman bɛ ka sɛnkɔrɔma tintin di ani bisila ka kɛlɛ la nka n'u limanayara k'a fɔ ko Ukraine tiɲɛ bɛ ka dɛmɛ lase kulu marifatigiw ma i b'a ye hali ni nasara jamanaw ka marabagaw m'a fɔ k'u b'u ka dɛmɛ la sɔnsɔri i b'a ye o jamanadenw yɛrɛ bɛ wuli ni jamana kan hɔrɔnlen kɔnɔ u ka bulonbaw u ka asamblew fanfɛla la k'a fɔ ko olu tɛ jamana dɛmɛ jamana min a b'a a yɛrɛ yira kɛnɛ ma k'a fɔ ko a bɛ ka kulu marifatigiw dɛmɛ a gɛrɛntɛ bɛ sɔn ka digi Ukraine na kosɛbɛ ka tɛmɛ Mali kan Mali kɔni bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔ ka taa jamana dɔw fanfɛ nka i b'a ye k'a fɔ ni gɛrɛntɛ kura kan ka ni pɛntɛnni kan ka kɛ mɔgɔw dala bi pɛntɛnni bɛ sɔn ka kɛ Ukraine marabagaw dala kosɛbɛ ka tɛmɛ Mali marabagaw kan ni kɛlɛ in kɔnɔna la. Ayiwa ni fɔɲɔgɔnkɔ min filɛ nin ye sen na a gɛlɛya bɛna sɔn ka kɛ mun ye Mali jamana ka kɔmakow ciliya siraw olu fanfɛ politiki ko nasiraw fɛ a bɛ kɛ sababu ye ka fɛn min ye mara taabolo ye ka Mali marabagaw bi ka yaharuya caman don ka hakililaw la sabu ni kɛlɛ ye fanga ta nin cogoya in na fɛn min ye kalafili kumaw ye fo ka taa se kɛnɛyako ni baloko ma i b'a ye jamana da kunda kɛlɛ bɛ se ka wuli ka bakiti cogo min a n'a kɛ sababu ye hali n'a sɔrɔ ŋananima bɛ Mali marabagaw la bi misaliyala ka taa kalafili fanfɛ walima ka se ka hadamadenya hakɛ dɔw tɔpɔtɔ sigida dɔw la i b'a ye o ka jɛ sabu musakaw ni waati yɛrɛ olu timmɛlen tɛ bi ka se k'a fɔ ko nin gɛrɛntɛ fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ o ka se k'a fɔ k'u bɛ jisuma bɔ a bɛɛ kan u kun tilenna bɛ se ka tɛmɛ bi teliyala o ye kɔrɔnsan bɛ se ka sumaya cogo di jamana ka mara ka se ka boli yen ka tiɲɛni yɛrɛ la o mago bɛ se ka janna o n'a kɛ sababu ye ka Mali ka ŋaniya wɛrɛw yaharuya mɛ hali n'a sɔrɔ Mali marabagaw yɛrɛ ka faamu cogo la nin tɛ kɛ sababu ye ŋaniya min b'u la k'u bila olu t'o bila retard la nka n'i y'a lajɛ dɔnni kɛ cogo la i b'a ye k'a fɔ ko nin ko in mago bɛ musaka la a mago bɛ sanga janna a n'a kɛ sababu ye ka fiɲɛ bila baara tɔw la. An ka foli b'i ye kosɛbɛ dan tɛ foli min na nin tun ye Dr Ali Tunkara ale ka laseliw ye ka bɔ Bamakɔ. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ to Mali jamana kɔnɔ ka kɛ ni école ta ɲɛbila baaraw ye école karamɔgɔw ka syndicat tɔn min sigilen don Kidal mara tɔgɔ la olu ye barosigi kɛ cogo min na u ka san 2024 ka se 25 ma o labɛn baaraw bɛ se ka sabati cogo min na walasa u ka école karamɔgɔw ka segin ka taa Kidal mara la o hukumu kɔnɔ Moribo Danbeleya ka kuma barani tɛnkun Abdulaye Salam Maigala ale ye Kidal école karamɔgɔw olu ka syndicat tɔn ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ an ka u ka ɲininkaliw ni jaabiw lamɛn. Déjà a labɛn bɛ an bɛɛ kunkolo la parce que an ye précaution ta ka réunion dɔ organiser ka maîtres bɛɛ wele donc an bɛna préparer cogoya minnu na donc an bɛn'o fɔ ɲɔgɔn ye ani laɲini minnu b'an fɛ ka ɲɛsin an ka faamaw ma donc an b'o fɛnɛ lase. Laɲini jumɛn b'aw fɛ nin wagatinin na? B'an fɛ dɔrɔn an bɛ se ka taa cogoya mun na n'a ma kɛ ni degun ye an kɔni mago bɛ avion de la pankuru mun bɛ se ka taa ni enseignants bɛɛ lajɛlen. An bɛ nin wagatinin min na Kidal enseignants minnu k'u bɔra ye a bɛ taa i jɔ fo mɔgɔ joli la? A bɛ t'i jɔ ko maa 200 yirika la. Ni fanga ye ani kɛrɛnkɛrɛnlen la minisiriso ani u ka bolofara min sigilen don yaasa ninnu ko bɛ se ka nɔgɔya aw ma cogo min na olu ye jaabili jumɛn di aw ka nin laɲini na? Pour le moment an kɔni y'an ka fɛn autorité locale de an ye sɛbɛnni kɛ olu yɔrɔ mais olu ma jaabi di an ma donc an fɛnɛ ko bon an bɛna autorité centrale mɔgɔw fɛnɛ contacter n'olu bɛ se ka mun kɛ a la fɔlɔ o ye académie d'enseignement de Kidal ani gouvernorat de Kidal o de ye autorité locale ye. Olu ye jaabi jumɛn di aw ka nin laɲini na? Olu ma jaabi di an ma. Sisan aw yɛrɛ kɛlen don ka mun de boloda pour que aw bɛ se ka jaabili sɔrɔ aw ka nin laɲini na ni o ye aw ka école karamɔgɔw bɛ se ka segin cogoya min na ka taa Kidal yaasa san wɛrɛ kalan ko a ka se ka sira sɔrɔ aw bɛna mun de kɛ? An kɔni bɛ fɛ ka an fara ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan in kɔfɛ an bɛna sɛbɛnni dɔ de kɛ ka ci an ka ministère de l'éducation ma ani ministère de l'administration territoriale
sabula école kunkan ko olu de bi bola donc maintenant olu an b'a ɲini fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ mun b'a to école karamɔgɔw bɛ se ka segin école karamɔgɔw bɛɛ bɛ se ka segin u ka baarakɛyɔrɔ la mun ye Kidali bon anw bɛ fɛ ka réunion de kɛ n'anw ye réunion kɛ an bɛna labɛn minnu sabati donc o de bɛna fɔ ɲɔgɔn ye mais o labɛnw déjà olu dɔnyalen don sabula an bɛna faamaw de kuma ɲɔgɔn ya faamaw dun tɛ se ka kuma ɲɔgɔn ya n'aw ma sɛbɛn dɔ k'u ye olu k'aw jaabi k'a fɔ ko bon donc maintenant an bɛ sɔn aw ka na an ka kuma ɲɔgɔn ya a kun fɔlɔ o de ye ka sɛbɛnni k'u ma n'u y'aw jaabi o kɔnɔna na mun b'a fɛ an bɛ t'o f'u ɲɛna an kɔni mun b'anw fɛ o dɔnyalen don an kɔni b'a fɛ ka segin de donc maintenant avion kɔnɔna na. Mun de la aw ka segili aw y'o kɛ avion ye mun na aw tɛ fɛ ka taa cogoya wɛrɛ la fo avion. Sira de tɛ yen nɔ kuma tiɲɛ de y'o ye. Cogo di sira tɛ yen. Gawo Sebare Gawo o tigɛlen don Gawo Kidal fɛnɛ tigɛlen don Kidal Tesalit o tigɛlen don Kidal Aguelhok o tigɛlen don an bɛ se ka taa cogoya jumɛn na donc maintenant ka fɛngɛ yɛrɛ bɔ a la ka sika yɛrɛ bɔ a la donc an ka u ka avion ɲini ka d'an ma dɔrɔn an bɛ se ka taga an kɔni b'o dɔrɔn de ɲini. Ayiwa nin bɛna an don an ka jɛmukan tako filanan hukumu kɔnɔ an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka nɛgɛjuru siraw ani an ka jabaraniso kan aw kan bɛɛ dɔɔnin. Ka segin ka na aw ma an ka foli ni tanni bɛ aw ye aw ka filɛliko ɲuman ni lamɛnliko ɲuman na hali bi k'a fɔ aw ye k'aw sɔgɔlen don VOA Banbara ka Malikura o jɛmukan o hukumu kɔnɔ an bɛna Ameriki jamana kɔnɔna la yan bi ntɛnɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko Ameriki jamanatigi dankan Kamala Harris bɛna sɔn ko k'a ka dankan sugandi min bɛna kɛ u ka jamanatigi sigi kalata yɛrɛ kofɔ ɲɛbila baaraw ye ka taa masayaso Maison Blanche o kɔnɔna la Kayatu Tarawele VOA Banbara tɔgɔ la ale b'o kunnafoniw lase an ma. Sigi kɛlen bɛ ka mɔgɔ min ka kan ka kɛ a ka dankan ye ne a sigira jamana kuntigiya la tɔgɔ fɔliw makɔnɔ a kunnafoniw bɛ se ka labila sani tarata don tɔnsigi bolodalen cɛ la min kɛnɛ bɛna sigi Philadelphia Pennsylvania mara la ani o dankan sugandilen bɛna sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka taama kɛ sigidaba 6 ɲɔgɔnna kɔnɔna la minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ novembre kalo nata tile 5 kalata ninnu na min ka kan ka waleya ani a fadencɛ Donald Trump ni ɲɔgɔn cɛla la mɔgɔ min bɛna kɛ dankan nin ye jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Kamala bolo a ka yɛrɛ ko fɔ baara ninnu senfɛ o de la a jagoyalen don ka sugandili teliman kɛ Biden ka laseli kɔfɛ ka dansigili kɛ a ka cɛbɔyaw la nin ye a dɔgɔkun 2 ye a normal sira o bɛ latɛmɛ kalo 2 ɲɔgɔnna de kɔnɔna la mɔgɔ sugandilen kan ka baara teliman kɛ yaasa ka jama lasɔn demokratiw ka cɛbɔ ye ne dɛmɛli ye a bɛ se ka fɛgɛya yɔrɔ minnu na jamanajɔ baaraw taasiraw kan ka lagosili se a ma ka sankɔrɔta di a ma o siraw fɛ tɔgɔ caman bɛ mɔgɔw da la kaban a fɔlɔ Josh Shapiro n'ale ye Pennsylvania gouverneur ye ne politiki dɔnbaga lajɛ fɛnɛ don a si bɛ san 51 na a bɛ sigida min kunna fɛnɛ fanga ka bon kosɛbɛ kalata ninnu na Joe Biden ka Maison Blanche sɔrɔli gagnéliw kɛra Pennsylvania sigida de fɛ san 2020 waati la yɔrɔ min demokratiw ka kan ka a minɛ ko kura yaasa u ka se ka gagné sɔrɔ novembre kalo nata kalata ninnu na Mark Kelly fɛnɛ tɔgɔ bɛ ka fɔ ale ye astronaute kɔrɔ ye min kɛra Arizona sénateur ye ani Tim Walz Minnesota gouverneur ka fara Andy Beshear Kentucky gouverneur ni Pete Buttigieg olu fɛnɛ tɔgɔw bɛ daw la Donald Trump ale y'a ka dankan sugandi kaba o kɛra J.D. Vance a si bɛ san 40 na sénateur don bi ntɛnɛndon in na Kamala kan k'a ka jaabiw di a sɔnni n'a cɛbɔya ma a ka politikikulu demokratiw ka délégué ba dirika caman ye minnu bɛ vote la k'a kɛ a ye bi tile laban waati la vote in kuncɛ kuma la. Thank you all very much. God bless you all. Let's get this done.
diɲɛ ciladen kulu farala ɲɔgɔn kan bi tɛnɛ sɔgɔmada fɛ ka ɲɔgɔn ye balalenba dɔ kɛ min bɛ tali kɛ wulikajɔ hakilinaw kan ko fitinɛ min ni o bɛ ka don Moyen Orient ani Iran jamana cɛ walasa ko ka se ka dankari Israel jamana la dan bɛ se ka sigi o baaraw la cogo min na o y'a to diɲɛ jamakulubaw ka ciladen kulu ɲɛmɔgɔw caman ye wele bila u ka jamanaw ma jamana minnu ni o jamanadenw bɛ Liban fanfɛyɔrɔw la k'u bɛɛ lajɛlen k'u bolominɛw cɛ ko ka Liban jamana bila Kayatu Traoré VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. Benjamin Netanyahu bani sirala premier ministre ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko a ka jamana labɛnnen don ka jɔ Iran ani a tɛgɛ kɔnɔ dɛmɛbaga jamanaw bɛɛ lajɛlen ye. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye an ka jamanaden kelen faga walima ka dankari kɛ an ka jamana la i bɛ a sara a juguman la sabila an bɛ tagoni da i tɛgɛ kɔnɔna na a ka laseliw la karidon sufɛla la. Duniya keleya tɔnba ka hadamadenya hakɛw lakɔlɔsili cakɛda ɲɛmɔgɔ Volker Turk ye wele bila mɔgɔw ani jamanaw minnu ka kumakanw lamɛnlen don kosɛbɛ wa k'u ka wuli ka jɔ telimankɛ yaasa sitanɛ min n'a bɛ sira la kana dafaga arabula gun kan. Iran Hamas ka kulu ne u bɛ bɔ Palestine ani Hezbollah ne olu bɛ bɔ Liban ye bani sirala jalaki ne Hamas ka ɲɛmɔgɔ Ismail ani ye ka fagaliw ye min waliyara a ka so kɔnɔna na Teheran tile kelen san'a ka fagali cɛ bani sirala tun ye gosili dɔ ko fɔ min waliyara u fɛ Beirut dafɛ ne Hezbollah sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ Fuad Shokr fagara min na bani sirala ma kuma Ismail ani ye ka saya kan nka u tun ye u kalikasiɲɛ k'a fɔ k'u bɛ Hamas si la tun Octobre kalo tile 7 dantakabana dankarili gosili kɔfɛ u ka dugu kan min kɛra fitinɛ gɛlɛn sababuba ye Gaza kɔnɔna la kabini o waati la Hezbollah ani Yemen Hutu bamanciw farala Hamas ani Irak kulu marifatigi dɔw kan ka kɛ kulu belebeleba kelen ye ne Iran bɛ u wele k'a fɔ ko kulu kolo gɛlɛn min tɛ yɔgɔyɔgɔ fosi ɲɛ olu fɛnɛ ye kɛlɛbolo ta k'a ɲɛsin bani sirala ma nka dɔgɔkun tɛmɛlen fagali ninnu kɛra sababu ye ka Hezbollah ɲɛmɔgɔ Hassan Nasrallah bila k'a fɔ ko bani sirala ye dansagow kɛ Irankaw ka ɲɛkunmɔgɔba ne u b'a wele ko guide suprême Ali Khamenei ale ye kangari gɛlɛn da kɛ k'a fɔ ko a bɛ kɛ kɔsigi waleya gɛlɛnbaw ye min bɛna to mɔgɔw hakili la hakɛ bɛ Iran fɛnɛ bolo ka bani sirala ɲangi Irankaw ka kɔkanko kotigiso ka laseliw la Teheran ka kɛɲɛ ne nin bilisa ɲagaminba min n'a bɛ senna ɲɛ n'a bɛ se ka kɛ fitinɛ gɛlɛnba dabɔliw ye arabula gun kan jamana caman de bɛ wuli ka jɔw la kaban yaasa u bɛ se ka tasuma dafaga cogoya minnu na a yɔrɔ kɔnɔ. An bɛ segin ni kunnafoniw ye ka taa Mali jamana kɔnɔ kɛnɛya ko nasiraw fɛ marabolo fɔlɔ n'o ye Kayi mara ye sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko jolicibana n'a bɛ wele nanzarakan na ko drépanocytose k'o bɛ ka ye kosɛbɛ maaw la u ka mara kɔnɔna la o y'a to furakɛli yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ dayɛlɛnna u ka dɔgɔtɔrɔso la yɔrɔ min ni a bɛ wele ko Fuseni Dawu ko walasa ka se ka dɛmɛ don joona maaw ma jolicibana o bɛ mɔgɔ minnu na VOA Banbara ka laselikɛla min bɛ Kayi Isa Bacili ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a koɲɛ kan a ye kunnafoni minnu sɔrɔ o de filɛ nin ye. Sɛgɛsɛgɛliw y'a jira mun ye jolicibana ye ale ka ca Kayi mara la ni waati ninnu na maakɔrɔba ni denmisɛn bɛɛ lajɛlen nin bana ye a tɛ maa si de to yen nɔ nka mun ye kolocibana ye bana jumɛn yɛrɛ don. Bon koloci o ye jama b'a fɔ cogoya min na mais mun ye drépanocytose ye o ye jolici de a tɔgɔ a fɔli ɲuman ye jolici de parce que bana bɛ jolikisɛ de la jolikisɛ ninnu ye korilenw de don mais ni bana in b'i la jolikisɛ in bɛ a bɛ fɔsɔn ka kɛ ka kuru komi wɔlɔsɔ donc o de bɛ na ni ale bana in problème caman ye donc o de la a bɛ fɔ ko jolici parce que bana in fɛnɛ la tuguni joli bɛ tiɲɛ jolikisɛ bɛ ci o de bɛ na ni nɛrɛmuguma min bɛ bɔ souvent a tigilamɔgɔ ɲɛw na ani tɛgɛw la. Bana dɔw bɛ minnu ni olu bɛ bɔ adamaden na ka adamaden wɛrɛ sɔrɔ kolotibana ye o bana dɔ ye wa. A bɛ yɛlɛma tiɲɛ la joli sira fɛ fa ni ba b'a yɛlɛma den na mais k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ k'a yɛlɛma mɔgɔ la ten o tɛ se ka kɛ n'i y'a lajɛ maladie minnu bɛ yɛlɛma bana minnu bɛ yɛlɛma tiɲɛ la ale y'o fɔlɔfɔlɔ ye bi diɲɛ kɔnɔ surtout farafinna yan fa b'a jate komi farafin bana don ka caya. A jiralen don k'a fɔ taamasiyɛn jɔnjɔn o tɛ se ka maa ye k'a fɔ ko kolocibana bɛ a la. Taamasiyɛn mun bɛ se ka ye kɛnɛ kan bana in na o ye den dɔw bɛ yen kabini u bɛ wolo i b'a ye u ka banaw ka ca bon o y'a ye n'a banalen don mais n'a banalen tɛ mɔgɔ bɛ se ka lakɔlɔsili dɔ kɛ a la o ye a tigilamɔgɔ ka kɔrɔbaya a mɔ ka gon n'i y'a ni a tɔɲɔgɔnmaw dan i b'a sɔrɔ caman na u b'a ɲɛ kundama la u b'a ɲɛ bonya la u mɔ bɛ gonya dɔɔni o ye parce que joli tɛ caya donc ni joli man ca bonya ni fɛn bɛɛ bɛ joliko de fɛ
donc o kɔni bɛ se ka kɛ a taamasiyɛn dɔ ye mun bɛ se ka yira mais sinon k'a ye ten k'a fɔ ko nin ye kolocibagatɔ ye mɔgɔ min tɛ a ko dɔnniya kɔnɔ o bɛ gɛlɛya i tigi ma mais k'a fɔ ko n ye karisa ye k'a fɔ koloci b'a la a dɔw bɛ na yan n'i m'a fɔ ko koloci b'a la i t'u dɔn i b'a sɔrɔ u ka bon u ka jan u ka ko bɛɛ dafalen don donc o tɛ se ka kɛ a taamasiyɛnba ye ten fo lakɔlɔsibaga bolo mais mɔgɔ gansan ten tɔ o bɛ gɛlɛya dɔɔni. dɔgɔtɔrɔ ka fɔ la fura tɛ yen mun bɛ bana in ban pewu. fura b'a la o ye k'a tigilamɔgɔ dɛmɛ sisan furakɛli dɔw bɛ ka na pour que ka se k'a ban o ye sɛmɛ furakɛli ye parce que joli bɛ dilan sɛmɛ de kɔnɔ donc tubabuw bɛ fɛ ka sɛmɛ greffage kɛ pour que ka se ka gène ninnu na tunu pour que joli bɛ ɲɛ mais olu bɛ expérience don halisa o ma kɛ furakɛliba ye fɔlɔ furakɛli minnu b'a la o ye dɛmɛ furakɛliw de ye ani lakɔlɔsili. nin denmisɛn mun filɛ kolocibana de bɛ a la a bamuso o bɛ ɲɛfɔli kɛ. ne kun t'a kalama k'a fɔ bana in bɛ furakɛ yan nka n cɛ de bɔra kalama dɔ de y'a kuma f'a ye. an kɔni tun t'a kalama k'a fɔ ko bana in b'a la n tun taara bɔ kɔnakiri a bɛ san 1 bɔ sisan yann'o de a fɔra an ye k'a fɔ ko bana in b'a la a kɔrɔkɛ dɔ fana bɛ yen bana in bɔla nka o ka bana kɔni an y'o dɔn ka yann'o de o ta kɔni ka fisa bi kosɛbɛ nka nin fana na wagati a tun tɛ se k'i sigi nka sisan a bɛ se k'i sigi a kɔni bɛ ka fisa kosɛbɛ. sɛgɛsɛgɛliw furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ o nafa ka bon kosɛbɛ sabula o de bɛ kɛ sababu ye mun ye maa caman ko olu kisi kolocibana ma. ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an ka jɛ an k'o lamɛn. an bɛ Jeux Olympiques Paris 2024 kɛnɛ kan minnu bɛ senna kabini juillet kalo tɛmɛnen tile 6 san 2024 na min ye Mali nɔninikɛla cɛbɔ mɔgɔ 2 ye o si ma se ka se sɔrɔ u ka bɔko fɔlɔ tɛmɛnen kɔ. Alexien Kuma ale y'a ka ɲɔgɔndan kɛ nage libre la n'an ko cɛ nɔni mètre 100 o ɲɔgɔndan kɛra juillet kalo tɛmɛnen tile 30 an ka Mali nɔni fédération directeur technique Mohamed Maliki tɛ lamɛn ale bɛ kɛnɛ kan Faransi. an ka athlète n'o ye Alexien Kuma ye ale nagera a nagera épreuve min na an b'a fɔ ma ko 100 mètres nage libre n'a bɛ fɔ ko cɛ nɔli o mètre 100 ɲɔgɔndan a kun b'o de la. bon n'i ye épreuve in jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kulu kun sigilen b'a kɔnɔ ka se fo kulu sigiyɔrɔma 10 ma n'a bɛ fɔ ma ko seri ale tun bɛ kulu min kɔnɔna la o kulu in kɔnɔna a y'o jɔnjɔn 4nan a y'o de sɔrɔ. bon min b'a to k'a fɔ an ma se ka qualifier ka taa demi-finale la barisa i b'a ye kulu in kɔnɔ n'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ cɛ bɔ fɔlɔ 16 u b'o de ta olu de bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ demi-finale kɛnɛ kan donc an ma garijɛgɛ sɔrɔ. Mali nɔni cɛbɔ musoma Aïssata Jabate ka ɲɔgɔndan kɛra nage libre la fana cɛ nɔni mètre 50 a kɛra uti kalo tile 3 tɛmɛnen Aïssata Jabate ye jɔyɔrɔ 5nan sɔrɔ o kɔrɔ a ma se sɔrɔ. Mohamed Malikite Mali nɔni fédération directeur technique ka fɔ la fo ka baara de kurakuraya. a tɛ taa baara kɔ f'an k'an cɛsiri ka baara kɛ ani ka formation caman kɛ n'Ala y'an dɛmɛ n'an ye formation caman sɔrɔ denmisɛnninw ye o b'a tɔ an hakili bɛ fɛn min na o laɲiniw olu caman bɛ sabati. Mohamed Malikite ye foli kɛrɛnkɛrɛn lase malidenw ma minnu sigilen bɛ Faransi jamana kan kɛrɛnkɛrɛnna Paris u ka dɛmɛ na. n bɛ foli lase maliyɛnw ma maliyɛn minnu sigilen bɛ Paris i b'a ye k'a fɔ u y'an dɛmɛ ni hakilisigi ye u y'an dɛmɛ ni jigisigi ye u y'a jira an na k'a fɔ u b'an kɔ su ani tile o bonyana ma o diyara an ye kosɛbɛ ni Ala sɔnn'a ma an b'an cɛsiri hali bi ka dɔ fara baara kan ka dɔ fara formation kan kalanw kan pour que hali bi laɲini min ma an na olu ye médaille ye an ka se k'olu bénéficier ka di an ka jamana ma. Jeux Olympiques Paris 2024 bɛ kun cɛ kare nata uti kalo tile 11 san 2024 na VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kalaseli don. an balimaw an ye min sɔrɔ ka di aw ma o de tun ye nin aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ.